Novembre kalo tile 19 sanba fila ni mugan ani saba aw be ondu tele jabarani so sanfɛla de la aw be lajɛlen aw ni yantuma aw bisimila. Santan ani kɔ kɛlɛ tɛmɛnin kɔfɛ an ka jamana armée olu donna Kidali mara la Novembre kalo tile 14 tɛmɛnin na. Hukumu kɔnɔna na an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Assimi Goïta ale laseli kɛ. A ka laseli ninnu kɔnɔ a ye tasibila kɛ ni ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu ni tɛɲɛra kɛlɛla ni o ye civil ani finitigilakaw ye. U bɔlen kɔfɛ a ye foliba lase an ka jamana armée mɔgɔw ma olu minnu tɛ sɛgɛn sanga ni a wagati bɛɛ lajɛlen la ani fana k'a ɲini u fɛ u ka caman fara hali bi u ka cɛsiri kan. U bɔlen kɔfɛ min ye Kidali ale gouverneur n'o ye colonel Fode Malik Sissoco ye ale y'a ladɔnniya k'a fɔ ko sokɔnɔtoli ko o wajibiyalen don u ka sigidala mɔgɔw kan kalo kelen ɲɔgɔnna min ye a daminɛ Novembre kalo tile 15 n'a bɛ taa kuncɛ Décembre kalo tile 14 na n'o bɛ a daminɛ nɛgɛ ɲɛ 20 ka taa se nɛgɛ ɲɛ 6 o wagati kofɔlen na. Ko ka da ni wagati kofɔlen na ko ni tɛgɛ dara mɔgɔ fɛn fɛn kan dugu kɔnɔ ni wagati kofɔlen na ko ka sɔrɔ e ka baara ɲɛsinnen tɛ lakana ma ko ɲangini bɛ taa k'i sɛgɛrɛ. Hali bi an ka jamana armée olu ka donni Kidali mara la nisɔndiya bolo Bamako place de l'indépendance la nisɔndiya bolo Bamako ka dɔ olu farala ɲɔgɔn kan ni ka an ka jamana drapeau kan o lawuli sanfɛ. O bɔlen kɔfɛ tuguni an ka jamana fasoden tɔn jɛkulu n'an b'a fɔ olu ma société civile ani parti politique mɔgɔ dɔw olu ye u ka nisɔndiya yira min ye parti politique mɔgɔ dɔw ye. An bɛ se ka min fɔ o cɛ la o dɔ ye ADEMA ani parti yɛlɛma ka fara RPM mɔgɔw kan olu bɛɛ lajɛlen u ye u ka nisɔndiya yira ani ka foliba lase an ka jamana autoritéw ma ani fana an ka finitigilakaw ka olu yɛrɛ fo kosɛbɛ u ka wulikajɔw la sanga ni a wagati bɛɛ lajɛlen la. O tɛmɛnen kɔfɛ an dafɛdugu jamana dɔw olu yɛrɛ ye u ka nisɔndiya yira ni koɲɛ la ni o dɔ ye Niger jamana ye olu ka CNSP u ka jamana tɔgɔla colonel Major Amadou Abdraman ale foliba lase an ka jamana marabagaw ma ani finitigilakaw ma. O bɔlen kɔfɛ Burkina Faso olu ka gouvernement ka kuma lasela ni o ye Jean-Emmanuel Ouédraogo ale foliba lase an ka jamana autoritéw ma ani fana ni ka tila ka hakili jigin kɛ Sahel jamana saba minnu farala ɲɔgɔn kan walasa ka se ka jugu kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔ a ye hakili jigin kɛ o baaraw la ni o ye Mali, Niger, Burkina Faso ani fana ko min ye Burkina ta ye k'u b'o o seko n'u damayira kɛ walasa layidu ninnu ka se ka bɔ a sira fɛ. Palestine ale ni Israël olu ka kɛlɛ hukumu kɔnɔna na Novembre kalo tile 11 tɛmɛnin Sud-Afrique jamana kɔnɔdenw olu farala ɲɔgɔn kan ni ka u ka dɛmɛ ɲɔgɔnya ta ni ka o ɲɛsin Palestine jamana ma ani ka ɲini Israël jamana ka lasigiden mun bɛ u ka dugu kɔnɔ u ka se ka taa ka bɔ u ka yɔrɔ la. An bɛ taa Ghana mara la u ka donantana dɔ ni o ye Raphael Duwamena ye ala ye ale miniji ka o dɔgɔya k'a to donantan na ni o kɛra Albani o mara la ka si to san 28 na. O lajɛ o tun bɛ ka kɛ fɛn mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ o ye KS Anyasiya ale ni Partizan ye. Ani fana san dɔ la san 2017 gɛlɛya dɔw donna a ka baara la ko sababuya kɛ dusukunminabana ye. An bɛ taa Gabon jamana na Novembre kalo tile 13 tɛmɛnin na olu marabaga jɛkulu u ye a ladɔnniya k'a fɔ min ye u ka jamana ɲɛmɔgɔyata kalafili ani wasaden bolo kalafili ko o bolodalen don uti kalo la san 2025 nka ɲɔni o cɛ k'u bɛna lajɛba dɔ fana kɛ ni o bɛ kɛ avril kalo la san 2024 n'a bɛ fɔ o ma ko conférence nationale walasa min bɛ se k'a to kalafili baara ninnu bɛ se ka sinsin ka ɲɛ cogo min. An bɛ taa Burkina Faso u ka nɛgɛtalaba dɔ n'a bɛ fɔ ale ma ko Iron Bibi ni ale tɔgɔ yɛrɛ de ye ko Cheikh Ahmed Ali Hassan Sanu ale bɛ nɛgɛta o baara la san 10 ani kɔ wa siɲɛ 5 kɔnɔ ale de ye nɛgɛtalaw bɛɛ lajɛlen ka olu dan n'an b'a fɔ o ma ko champion du monde Irikor a ye o fana bati siɲɛ 3 Novembre kalo tile 13 tɛmɛnin na a ye jɔnjɔn sɔrɔ n'a bɛ fɔ o ma ko officier de l'ordre de l'état la hukumu kɔnɔna na a ye a ka nisɔndiya yira ko nin ye ala tanu de ye ko sabula k'u ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ o ka se ka ni jɔnjɔn in ka o di a ma ani fana ka ladilikan caman di a ma a ka baaraw tagabolo la ko nin bɛna kɛ sababu ye hali bi ale bɛ caman fara a ka cɛsiri kan. Novembre kalo tile 15 tɛmɛnin na
Togo jamana na u ka kunnafonidila baarakɛla mɔgɔ 2 olu minɛna ka u datugu k'o sababuya kɛ u ka ministri min ka baara ɲɛsinen do soko ma o ye jalakili sɛbɛn do u kama ni o ye u y'a yira u ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛla la ko ni ministri masina ale ka soko miliyɔn 400 ko o tara o fino ka da o waleya kan u minɛna ka u datugu ni kunnafonidila baarakɛla 2 o ye Loïc Lansoni ni ale directeur de publication journal Flambeau des démocrates la a mɔgɔ 2nan o ye Anani Sosuye ni ale be indépendant na. Liberia jamana kɔnɔ olu ka jamana ɲɛmɔgɔya ta kalafili o kun 2nan o daminɛna novembre kalo tile 14 tɛmɛni ni o kun bɛ ka kɛ George Weah ale ni Joseph Boaké u ni ɲɔgɔn cɛ a yirala k'a fɔ ko jaabi kun fɔlɔ min bɔra ko Joseph ko ale de ye sebaya sɔrɔ nka tile 15 kɔnɔ ka daminɛ kabini kalafili bandon ko ka taa se tile 15 ma ko jaabiba ko o bɛ bɔ o la. Hali bi an bɛ to kalafili hukumu kɔnɔna na Madagascar o jamana kɔnɔ novembre kalo tile 16 o tɛmɛnen na olu ka jamana ɲɛmɔgɔya ta kalafili kun fɔlɔ o kɛra o la mɔgɔ 13 olu do kun kɛlen do ka u kanbɔ jamana mara nɔfɛ ni u ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ale sen bɛ o mɔgɔ 13 la nka tagalen ɲɛfɛ o mɔgɔ 13 cɛ la ko mɔgɔ 10 olu ye u sen bɔ a la ka da waleya caman kan ni o dɔ ye k'u ka jamana ɲɛmɔgɔ ko sɛbɛn 2 o bɛ a bolo ni o dɔ ye Faransi ta ye ani ka fara Madagascar o sɛbɛn fana kan ani fana a dɔ ye ko mɔgɔ minnu bɛ ka kalafili baaraw ɲɛnabɔ ko olu tɛ danana mɔgɔ ye hukumu kɔnɔna na o y'a ɲini u ka jamana kɔnɔdenw fɛ k'u si kana bɔ ko ka taa kalafili wa yirala k'a fɔ ko 100 sara la ko mɔgɔ 39 ko olu de tagara kalata wa ɲɔni kalafili fana cɛ sɔgɔnatoli o wajibera u kan wagati nin dɔ kɔnɔ ni o ye a daminɛ araba su nɛgɛ ɲɛ 21 ka taa se nɛgɛ ɲɛ 4 o wagati ma a kun cɛra jumando nɛgɛ ɲɛ 4 o wagati kɔnɔ. Novembre kalo tile 14 ka dugu jɛ 15 la Zimbabwe jamana kɔnɔna na sirabagan kasara dɔ o kɛra bisi ale ni kamiyon dɔ ni ɲɔgɔn cɛ ni o kɛra Zimbabwe dancɛ ale ni Sud-Afrique o ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra sababu ye ni mɔgɔ 22 olu ni tɛɲɛla ani mɔgɔ 2 olu de jogina nka ɲɔni o fana cɛ araba sɔgɔmada joona fɛ novembre kalo tile 14 na sirabagan kasara wɛrɛ kɛra tuguni ni o kɛra sababu ye mɔgɔ 6 olu sara ani mɔgɔ 3 olu de jogina. An lamɛnbaga ni an filɛlikɛlaw bɛɛ lajɛlen an sera ka kunnafoni minnu fara ɲɔgɔn kan o kɛra ni an bɛ foli lase aw ma aw ka kulomajɔ la sanga ni a wagati bɛɛ lajɛlen la ani k'an ka dibila baarakɛbagaw ka olu yɛrɛ fo kosɛbɛ an ka jamana armew hali bi an tɛ sɛgɛn olu yɛrɛ foli la ala ka sebaya di an ka jamana armew ma walasa u ka se ka jamana jugu ninnu ka o kɛlɛ cogoya min na ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ ani diɲɛ fantɔw bɛɛ lajɛlen la a k'an bɛn o la sanga wagati wɛrɛ ni ala ka jɛ ye.